سيرفي ويو هيدرا سيرفو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا والنبينا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. أمبل ما شرف لا فلبو أمبي أو بلا جليفو كولين منو كان يني ستك الله سبحانه وتعالى في ألاك كان نما ناكا هنا يا ربي الله تعالى كودي أمبلا جليما ألاك ربا بانيني نسونجا حكم كوننا أمبي بوركينا فاسو كرنكرنيانا كومونا يروكو الشيخ عبد العزيز أجيب السوري كفراك جكلوبا كجكلوبا من يسمى على كرا كنيما نودي أحباه الرسول على كرا كانوا جماعة على كرا بانينا أولو مانا كاتو كوفيو سانوسا الشيخ عبد العزيز أجيب السوري أبي مولود باسكي كومونا يروكو أموكي داورولا mbalmaw anye kabako min soroy ananye kuma kan ba mun soroy nin aw bela jeli anga je anga nyama dawo fe inshallah ثابت لسان كل مسلم بجواب سؤال الملكين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ذريته والأصحاب الكرام اللهم صل على مصباحنا محمد وآله وصحبه أمرار الكرام أزواجه المحسنة جيرانه وسلم كسليم الكثير التكبير ثم التكبير Pagabini shenji man bura نعم ina ngoma neba يبقى بورا nebni shenji lade labzokuduma ina ngoma neba te mammauludon ka gom wajua wankat shen washinga gom pamande lad pamande أي والله renga mikoro shen patata buyelba نعم ob shen pa wum gom dem nan ningi banore الله أكبر mammauludon ka shen wa ya nabiya manongulu mambeka الله أكبر nedo widaka kakay أي wagdre man shuguri laftubi mbah wagd matim ninga fu dot wannam lokfu والله رمنا نعم yoda ba pagan furi الله أكبر رمنا bah ned pagate ned lilla والله ataba wa ne bazagash يوتو watim ninga fu dot wannam lokfu الله أكبر يوتو شغل renga aslam ba kalad nan sing tumda نعم irata men ning nor ton mauludun ka نعم ju pamandie أي shenya ned bumburi kem shokonge sey anril lawa يوتو la wende ton paton bumbie ton je fo wonnam bunnans يوتو wende fo mirunde fo mi bew حفصة ton tigmaka nabiyam ning fo non yir bunnan safata jilla نعم yen nongulum la hankiti ton par kangara ka wen la yabnam nongulum watigka kumna yaro يوتو wende man bon safo wende نعم rabbul arshil azim هكذا yabaduhuna balam hungumne نعم wendam kosfame nedo wonede hon wakka نعم wari kene bumbuti ya waqadka ya rabbi wen halqa sabr آمين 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 nyamre shammi woy paresho wenna mahande ganya shekama حفصة والله ريغم كوي mambo hoda wende نعم shammi kamite neden wakandat ndik ned pagan njoy bon hoda wende bumin ning hentare yoda wena komshenda آمين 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 لا أكبر
nersen waya ne ram kata ko hoda mate pasti siram mabuga fa mam payet fra yuram la mam mauludun karam yu pamandi ay kabe koy ya kiri wo ya kori wo ya pasti jo shenyo ya rabbi wena halak fa amin umda wallahi kalam hinyata yatto mam mauludun ka mam tigma ne bakaya wendi element boy te de maniye wendi element de bas boy te de bashi renyinga bumning hin kitka yelam hin tokoshiya option yetfiya ganda won yidi wende man tidiya wallahi re mam jiya ro ko karunda rasan tulum din nanda menga awata ntikira won kende la yelmam tiri nyejuya téléphone ka subhanallah la ya hanyi min de ka ya pas jouer la nya mana accident na wa tondo topo ya wa ne téléphone na ku daga bilifu la nya pas sama nya mam de téléphone namba wa so ban kisa temni ngado no aslamba umda ya pin wenda la hanketa wennam yelli no ya wendi yellem bebe wen gwamla tunda reyi ngab sheti nyawo pasoma genre humengne rajuyi kay te ka ton mauludun ka wagadun pamandi rawidne diye razabiye raman zabr kay fo shenwa mauluda woto wala nabiyama nongulum yinga kosfo honda tati wennam kont fame arzaka ka tek be wennam neng reyi ngadna shinga tumda yam shayinga lam ka horo mo bilifu pour que mamme kala ere yim darbum dabsan gomne ya winigi yamba nabiyama yele wende yele lam ningi dosi runde yunga nomam de ya zuma yungu malakna msandam bebe bomba wennam pasaka tebshigi shempa zuma yungu enjeme nabiyam ro adiyan waye nema pa nema wena koda nema inna allah mataban karim alhamdu يا غفنورتي فوير لا صلاة الفاتحة الوبغ لا ريال الشنتوم دا إرجن لا في وني يكلا آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين آمين سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمستمعين الكرام. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما بيش السلام ريلك بورين تونا بونام يورا البرك. ندم كوش ونام سونغرت ونام زاغن الشيطان نيام باو شيكساسو. إرسل تنتم كاسنا زو. إرسل زمزمية زو. نصلي أروة الوسقى زو. نصلي صراط المستقيم زو. نصلي مدني زو. نصلي زمزمي زو. نصلي آمنة بيغا زو. نصلي عبد الله بيغا زو. نصلي عبد المطلب يغنى زو. صلى الله تعالى عليه وسلم. إذن صلي نبي ياما زو فوري. إذن فوسا واتبا. Rundam tendame le 31e mois 2017 bopa auto idjiya ka kumna yargo nabiyam kenga rugma sunogo la rugma kidingo na wini wende ne nabiyama wa nga tenga nga juguti iya tonnogo it pusa watba
nyibi Mali nyibi Burkina tem wembu shana safatiga jilli nyi Niger nyi Ghana nan satenga sanda dik Ameriki Italie Espagne asanda neb sanda mbeka il pousa président ne zamawa président international ne zama mposi il moyen bed ni shimbeka il pousa nanamsa mo nanamsa ndik tumna ani mo nanam ni shin yiwaga ani hempen karanteng shani wa mikidika na songo ne nabiyama rogma kidingo pousa fatiga jilli repori de pousa de sécurité au taw demba nebini shi ya tengan ban remba mbe vuiga pour na songo don kokole zamawa wennam kokol logor pori sera sa taw soba abeka kalsak commissaire ne zamaw fa beka commandant me beka rambo mera agoma me nyeme beka alman beda le moyen beda wan song tonka tinan kidme nabila muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam fatiga beka ko de vadem beka nebe sandan kish nigi nebe sandan kish yogoma nebe sandan kish bu arzeka nebe fama na bilubilfu apanton teka fa yawennam nifi mamposhi yamba ye tento man yeria adam bi she man soma tanke yamba adam bi she patompo ta barke i patompo shi yen men barki ye nyingle mam yaram nora nam po shi yamba shempane wende po ga sheka yamba wende shempo ne ta yeta pa shekfo wende po ko pa shekma mtenda shaitan po ko na wan shekfo ringa mam po shi yamba min ninga nye salbo la wende pusga mdika pus man kish wende to wenna pusya ya rabbi wena yawdi yel son amin nye pori press number RTB beka Burkina Télé National la ob beka Africable beka BF1 beka Canal beka Burkina Info nyeme beka Mali Télé o beka Shérif la beka Energy TV beka bomma me yiya Mali na wason wadne tumda fa ya wennam nifi wona yawdi yel soma amin la salama runde yunga net fa man ran jin shi kelere amnan ning ya doga mamwena ne wende na bini shin shotenga ngala sagana dokanga panen lui tengari la wennam yetti nya sakane yam handat murad ning Allahu akbar wallahi wala rege mabishi net fa jin shi of ko hodame yodof koosga baya muy laf ko hoda bas koosga nananda vuyam laf ko hoda muy renga bawnyu wogolum wennam nengi te humi yarunda pami bewi ko shi wennam doya ne humurada te wennam yelem te kose fo shenjindin te duni bawbo ligni nga pam dalame la wangat ni nga ringa fanandi ya ligida nyebe wennam nengi la de shen ko shi wennam ne yo wogolum be wennam nengi ya rabbi wena wogolud nyoro amin nebe humini gam tebtal komba mpama komba wallahi wawga mpama sanam wawga perbiyete mpama monteya mo fa tege jili ya wenden konya wennam senda fasake apa konti ya rabbi wena sakade bonsa renga kala nan kengte tumda lilla po zul watba te mama me bange bumin ning hengomda net sen déplacer kilo kata konwa o bayiri te fo pa pousse ne barka ne yel nanda pajemshi wala mbadum an sinzile ko fene setigi to barka mani anangelo ko kademe ni na Allah ta'ala fa akanta ngaka bo shaytan dangani toroma ambe solli dam fen la son khayra mak min ya abdullahi de min chili kere here dam fen ma na le tunte e tunti dane tunti da
an bɛ sɔlila a kan نعم o tɛmɛnen kɔ an bɛ nabaw fo minnu bɔra Mali Côte d'Ivoire Ghana Afrique nɔfɛ dugu bɛɛ fo ka taa se tubabu jamana na a maa kelen-kelenw dɔw bi yan an b'aw bɛɛ lajɛlen foli silamɛya foli ye Ala ka kisi ani nɛɛma k'an ye o la an bɛ kira ka bangeni dɔ la kira ka bangeni n'o ye mawuludu ye mawuludu yɛrɛ ye juma ye o de ye bangeni ye jɔnw ka bangeni e tɛ ne tɛ cɛ min ni Ala y'a kanu ka tɛmɛ danfɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ ko ne Ala ni n ka mɛlɛkɛw an bɛ sɔli an bɛ kisi ani nɛɛma ɲini k'a di cɛ min ma min ye Abudulahi den ye ale Muhamadu Ala y'ale nɔɔrɔ dɔ ta ka danfɛnw dan e bɛ min dɔn i tɛ min dɔn i ka faamuni bɛ se faamuyali min ma ani i ka faamuyali tɛ se faamuyali min ma ani bɛɛ lajɛlen Ala kira nɔɔrɔ dɔ kɛlen bɛ k'a bɛɛ da o kira in jogo Ala y'a tanu ko Muhamadu e bɛ jogo kan jogo min ka bon n'o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ ye silamɛ ɲuman ye an t'an jogo ɲɛ sa wa don o don birika wulila misiri kɔnɔ jogow tiɲɛnen don mara kɛra mara jugu ye an t'a dɔn laji ka so dɔ ka di bi wa silamɛya la wa walima Burama Jan ka du dɔ ka di silamɛya la an t'o dɔn bilen misiri kɔni cayara ni gabugu ye haraba samaraw bɛ don gauche à droite bɛɛ juma ye an ka seli an k'an jɔ an ka seereya setanɛ bɛna don an ni ɲɔgɔn cɛmancɛ an ka safu tile an ka setanɛ coup de poing setanɛ caman jɔlen bɛ misiri la ka ɲɔgɔn seere aw bɛ setanɛ juma de gɛn sa o silamɛw an ka miiri dɛ nin kira in Ala y'a ci de k'a kana jogobaw dafa ni jogo tɛ silamɛ jogo ɲuman tɛ silamɛ na kafiri ka fisa ni ye sabu kafiri o bɛ don jahanama na mais selila nafigi o bɛ don jahanama jukɔrɔma kɔlɔn dɔ la o kama madenw kira ka mawuludu anw k'a kɛ dɔwɛrɛ tɛ barikada don k'a yira Ala la se tɛ anw ye e Ala tɛ malo fɛ laala an na se zamɛ tobila duman in fɛ ka zamɛ tobi k'a di Ala ma i tɛ zamɛ dun e Ala yɛrɛ tɛ jinibere fɛ koyi Coca-Cola o man di ye i tɛ dumuni kɛ mais e Ala bɛ mun fɛ jɔn min bɛ sɔn k'i barikada i ma cira ci foyi kama ne kuranɛ y'o lakalan ye wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Ala k'ale ma kira ci foyi kama fo danfɛnw ka hinɛ sɔrɔ danfɛnw ka hinɛ sɔrɔ kama o de kira cira maa min cira i ka hinɛ sɔrɔ kama e ka hɛrɛ sɔrɔ o kɛra maa min ka k'i kun kama ne e m'o barikada nema nusadiya n'o ka naani ye o b'a yira ko e ye fitiriwale de ye fitiriwale de ye kafiri ye o de kama silamɛw kan ka fɛn o fɛn kɛ fɛti la nusadiya la barikada la k'a yira Ala la ko kira naani diyara o ye o kan k'o kɛ o seko damayira bɛɛ lajɛlen la ne aw ni ne n'anw yɛrɛ o kunnadiya la o ye Ala barikada ye o de kama maa ɲuman dɔ tun sigira ko k'ale tun y'a kanu o detulaw kɛna a ko ale y'a kanu jabili uhudu kulu ɲɔnana ni Ala tun y'ale gɛrɛsɛgɛ o la sanu o bɛɛ lajɛlen o kulu in bɛɛ ka kɛ sanu ye k'ale tun b'a bɛɛ lajɛlen ta ka kɛ sadakati ye mawulududenw ye ale tun b'a bɛɛ ta ka don mawuludu ko la dɔw bɛ sigi ko mawuludu man kan ka kɛ ko bida'a do o ma faamuya bida'a o kɔrɔ do ye kira taalen kɔ fɛn min kɛra
nga ala yɛrɛ ye mawuludu kɛ na'am o t'a dan ye wa wallahi kɛra koyi ala ko cogo di an y'a fɔ inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallama taslima ala nusa diyara n'a ka kira ye fo ka taa se a yɛrɛ kumana ko ale ala n'a ka mɛlɛkɛw k'o bɛ kisi ɲini k'a di ala kira ma anw bɛ yan mun do kama an bɛ ka kisi dɔ ɲini k'a di ala kira muhamadu mustafa ma mɛ hakilitigi dɔ bɛ nin dɔn dɛ ne kira ko dɔgɔyara silamɛ bolo ka ban n'a ka d'i ye selifo ka tenda pɛrɛ ala tɛ yafa i ma kira kanu do fɔlɔ o do silamɛ bɛ fɔlɔ ka kira do kanu a dusukun na ka sɔrɔ ka ala ye n'i ma kira kanu i dusukun na dɔrɔn o b'a yira ko i tɛ ala ye n'i panna sababu kunna ko i bɛ kotigi yɛrɛ minɛ ni ala ma jɛn kɛ i bɛ bɛn sira la kira do nana ni silamɛya ale de ye silamɛya sababu ye ale de y'an ka kisi sababu ye ale de y'an jigi ye n'anw ma kira kanu ka kira dɔn k'a bonya ka wali ɲuman dɔn n'an k'an bɛ pan kira kunna ka ala minɛ an tɛ se ala ma wa an bɛ jigin yɔrɔ min na o ye munafikiw bɛ don kɔlɔn na yɔrɔ min na jahanama kɔnɔ o de kama bɛɛ ka kira kanu minɛ o de da ka di la n'i k'i i yɛrɛ nɛgɛ ko mawuludu k'a tɛ daga k'a bɛ daga n baden kira dɔ ye ko in bɛɛ ye dɛ aw bɛ seli minnu bɛɛ kɛ a bɛ salatu minnu bɛɛ kɛ a bɛɛ ye nɛɛma dɔ ye ala ye nɛɛma ta k'a di muhamadu do ma e jɔn min bɛ nɛɛma fɛ dɔrɔn i b'i ɲɛsin muhamadu ma tant que n'i m'i ɲɛsin muhamadu ma i tɛ ala ka nɛɛma sɔrɔ o de ala ko a ma ni maa min sɔlila ala kira ka siɲɛ kelen ale ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli i ka siɲɛ 10 ni maa min sɔlila ala kira ka siɲɛ 10 ale ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli i ka siɲɛ 100 ni maa min sɔlila ala kira ka siɲɛ 100 ale ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli i ka siɲɛ 1000 ni maa min sɔlila ala kira ka siɲɛ 1000 ale ala bi i farikolo haramiya jahanama donni ma sa kira ko kabini ya i b'a dɔn ko kira ko tɛ tulonkɛ ye ala bolo o kama maa o maa ma kira dɔn i tɛ ala dɔn i bɛ kira dɔn ni juma dɔ ye kira kanu maa min ma kira kanu i tɛ sɔn ka ne i sigi ko i bɛ ala barika da ne kira naani ye a don min na k'a yira ala la ko muhamadu wolola nin don ye anw bɛ nusadiya sabu a nana de anw ka hinɛ sɔrɔ kama ne kira tun tɛ sisan y'a sɔrɔ diɲɛ halakira jɔnw bɛ min kɛ bi sinji tigɛ ɲɔgɔn janfa ɲɔgɔn faga dabali jugu kɛ fɛn min bɛ kɛ dugukolo kan bi ni ala hinɛni b'an na dɔ wɛrɛ tɛ muhamadu ko don dɛ sinon nin tun tɛ ala ni a ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen ka kojugu kama ala bɛ jamana bɛɛ halaki o kama mais ala kira muhamadu naani ala ko n b'i ka jɔnw sutura n b'i kɔfɛmaw sutura n b'i ka umma sutura o de ye nin se anw ni ala ma i bɛ sinji tigɛ ka mɔgɔw faga ka tiɲɛni bɛɛ lajɛlen kɛ ala muɲunen don k'i kɔnɔ don min na i bɛ siri ka se ale ala ma o kama anw kira ko maa o maa bɛ se ka ko o ko k'a la o k'o k'a la nɛɛma min b'a la hali n'i kɛra kafiri ye n'i nusardiyara ni muhamadu naani ye i bɛ nafa min sɔrɔ diɲɛ na ya ala b'i sutura i bɛ se lahara ala b'i cori jahanama na n bɛ fɛ ka mun fɔ kira kanu de y'a bɛɛ ye o kama aw minnu bɔra yɔrɔ jan yɔrɔ suru ka na fara anw kan yan burkina faso an ka mawuludu kɛ ala de b'aw sara an b'a ɲini ala fɛ nɛɛma min bɛ muhamadu ko la ala k'a da n'aw ma ala k'a n'aw sutura yarabi diɲɛ lebu ni lahara lebu ala k'an kisi a ma diɲɛ sutura ni lahara sutura ala k'a k'an ye ala kana an labila sɔli ala rasul sisan ni n ye min fɔ mɔsikan na ni mɔsiw yɛlɛla a b'a ɲin bɔ ni mɔsiw y'o kun piripiri aw fana b'a kun piripiri o nɔfɛ aw gɛrɛsɛgɛ ye nin ye sa imam Traoré y'a bɛɛ lajɛlen fɔ o la mabi sa silamba wẽnnaam sagl dãmda wẽnnaam yeelame yaa
ولو كده يا فو عدم بيغا نعم بان ماما ويند يوتو له بان كلكم راعي يوتو وكلكم مسؤول عن رائيتي حق تنتوما بانغوم توين نام بايتا يلو أي تنتوما يلو فيا نعم توين دي يلم يا تي ادم بي فان يروم بيدا له اسلام مامني يامبا نعم paya zaka sala am komba am paraba nirfa kirim da mem data mem pa mem ngam komba am para mabiga tete daninga obnan shab fame Allahu akbar daninga opana nya fagada kai fana yita fa zakapuga subhanallah komba ya hanje tabab hlo Allahu akbar yan banong le para man shuguri yegen tibilu bilu fu man pokotara zemzem ya daninga fkarsa nam pasata ba teberik fo opani nya flo pokoy of ko nyuga ko mama same daninga opani nya Allahu fo nan le ba kabra poka subhanallah fo fi yemre of ne fi yala fo hantum daren kanga fo nan to shawende wennam ram yam koy la fo ne fi yelle shidi kabe ubi kabe biyan kabe ya fo zak sobaf kom kabe of para kabe ne de fa yemre idnan kenga tenga ngazugu ne wala kakai Allahu akbar rela wennam sagalo fiya yele fiya tu wallahi daninga adam biga fo nan wa wennam nengu bang fo vui maya te fi rumpeda fo ne fi nyora nem se ne nyora fo basa nyora ta kedi yeni aveudo fi yarbi wennam nan sok fam rela wennam tentu mayalia tu wendi elam te adam bi fa rumpeda ton yemri of commerce puga of kom soka of zak puga fo solega me venega me ye lik pour ya venen pour wennam wena mete dani ngana sok famia rumsa nye ye to ye rumpeda fo zan rumsa soma bu pazan soma wallahi nasu koy jubar mabisha aslam batagas daran kanga la yawa duni belega tondo ya joyin bawkala ya joyin lebkala ya joyin lebkala ntentit nan pa ma duni fo hom pa ma ti banyok fo te vreken kensie la vleben sing bawbo duni papa amde bumin ning hem pam de wende de modon pam wende asbunda wallahi ir modon pam wende reinga adam bi fa bang tay rumpeda fal imam ar-ra'i wa huwa mas'ul an ra'iyati ti bangya ti tawr sob fa ya rumpeda monsieur le président Sheikh Abdul Aziz Agib Shor زمان نابا يوم فهم كت فكذو زمان يوم وانا كسرود وا رينغ ند كسو باسا تبيما بابيوا تربينال نمو يا وانا مسل زوزي مسل افوكا تلغا hakewa ashembe fnengi wallahi wa zamana talagnin tamshendu tengo tenga wallahi ratibu moyemba karam qur'an no tuhurum boswen tuwenam ko wana sakumi yamene yameya ya talsa wega bala talsa hakewa ya wallahi la hankiti sako sompa wat zamana puga zamana ba jeshi tribunal namba puga la jeshi kasoro da puga ya an labbeya an labweya ashidi zugu ti american shui kaso pokoti payise yasiya sami kameti himbeya de bebe bu yise ya ti talaga hakke pasomane zaman pokode moyimba sembele ya nan karma qur'an ti zaman ma moyimba belerfu Quran karang ma da zaman koy la moyimini shin nan tigim karam Quran ya ringa moyimba haram kapuri zaman na ba sokobenges sami kama haram miskani zarat shembe moro puri ashan jindi Quran karang jiga wennam yeleme i karangam dega karanga la amane ma konta yambi Allahu akbar shoke banga de mangese bebe wallahi ya yenda la sa shen kengrunda ya moyimba pahtaba nkal mawre way tengrem bale way ligidi tisara kenga zaman buka way ne talaga way ne nafo tibjin nkar moy mbon benem dan li kasabnyana o tega mel sa ko way o belega yamende ten komba aywa nerfa amina duwa kala beka amina menena hamna koy
نترى بكوما رم فونغش بكوما ولا نبي ما الله هرمه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هذا دعاء المولد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين اللهم إنا قد خدرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فاعفت علينا ببركته هلال العز وتكرم وعسقينا بجواره الجنة النعيم ومتعنا بننظر إلا وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجندك وكرامك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحابه أبرار وشرافا كن لنا عونا ومعيفا ومسعفا ومعينا ومسعفا وبوعنا من جنة القصورا وغرافا اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا ذنوب والأوزار ونجينا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في سر والإجهار فاغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز الغفار بلغ اللهم وأوصل ثوابا ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة ومولد الشريف زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم في شرف آله وأصحابه وآل البيت طيبين طاهرين رضوان الله تعالى عليه أجمعين وإلى روح أبينا آدم وأمنا خواء وما تنزل منهما من أنبياء والمرسلين صلوات الله عليه أجمعين وصدقة الجارية من جنابه المخرم صلى الله عليه وسلم إلى روح من كانت تلاوة شريفة لعجلهم وسبابهم وجهتهم وأنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك نور ننزل مولانا رب العالمين أوصل اللهم صواب هذه تلاوة منا إليهم وجعله نورا ننزلا عليهم وجوف الأرض عن جنبيهم وأفسح اللهم لهم في قبور مد بصريهم وارحمنا إذا صرنا إليهم كذلك اللهم لهم ومجيورهم ولسكانهم ترباهم ولشائر المقابر المسلمين ولنا والدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن ألمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له الحق الدعاء علينا ولمن وأوصيناه بدعاء الخير ولأبدك الخادرين السامعين ولكافة الأهل الإيمان أجمعين وخرمنا على النار وتوفانا المسلمين وادفعنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك مجيبة رحمتك وعزائم المغفرتك والسلامة من كل اسم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة ونجاة من النار يا رب العالمين اللهم احفظنا بالإسلام كائما وقائدا وراقدا ولا تسمد بنا عدوا ولا خاسدا يا رب العالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين organisateur namba she mi mande boy manti buguma wakashanenti ni ne pane soma adum bi she ya wankatninga
ni ne raagdame ay wadna man ya Allah shay man bu min bu yile bshen yilim bo wennam shay sakti wa ning do gam bahla bo sori ya Allah ya Allah ishem panya ba so mata jibril le shiki ya Allah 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 ya Jabbar ya Allah ya Jabbar ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah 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 حسبنا الله ونعم الوكيل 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 وكلمة الله هي العليا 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وين من غدي له الله كان مكوننا الله كان سقداما الله كان لبلا الله كان غرسك نمانداما أونا نهرلا الله كان يمسك هرلا إيوه لا في وين لبغي لا في وين ما ندقودو ندقون ده وين مراد نكا يا ربي وين أقوم مراد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الشيخ عبد العزيز وعقيب السوري عليك دكرونيا فلا كوفي مولودو كم كوننا أنسلاك أكا بريزدان باما نودي أكا أسوسياسون بريزاي جمعية الأحباء الرسول بريزدان دكرونيا فلا من سورلا أيورو كا نيسي دنوما أني فوليكا من سورلا يورو كا نيسي دنوما أنجي أنقول لجي أيوة الحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين aywa ami furikanta kala se anga association ka jakulu ma min bi dugwaraw la Bamako, Côte d'Ivoire, Ghana, and Burkina Faso ambo bɛɛ lajɛlen fo u bɔra ka so u nana ka so o nana diyara ye kana fara ɲɔgɔn kan ka sigi ni kɛnɛba nin kan ka malolu kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o fɔ an b'o wale ɲuman dɔn ala k'o ɲuman segin so fɛn m'o sɔrɔ nani na u foyi baasi kana sɔrɔ o sɛkɔrɔla la an b'o fɔ a bɛ komi n ye min fɔ n ka disigiw la ka tɛmɛ san na ayiwa Mali ka nani kɛra sababu ye vraiment jɛkulu sera ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra nafaba ye ka di an bɛɛ lajɛlen ma donc an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen o nana ni haminako ye ala k'a ɲɛnabɔ ka di bɛɛ ma ala k'o ɲuman sɛbɛ so balimaw alhamdulillahi rabbil alamin dugu jɛlen kɔ a ɲɛsila kotigi ma n'o de ahibahi rasul o tɔnden o ɲɛmaaba o guide spirituel ba n'o de Cheikh Abdulaziz Wagibu Sori
a ye dakuruɲɛ fila min d'an ma a n'a ye folikan min ɲɛsin dunanw ma ani mawuludu yɛrɛ kɛkun ko mina yɛrɛ ko a y'o fana fɔ an ye balimaw an ye min sɔrɔ Sheikh Abdulaziz Agibu Sore fɛ ne ni aw an bɛɛ ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمر واخلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمستمعين الكرام. أم بدي سلمان الله تنين كوفي نانكيلي كوكا دمينا الله تعالى في أكان تنغك بو الشيطان الدنغني تورما. أم بي صلي أن كنتك محمدك ميا عبد الله دي ني آمنة دي دنفن لسون خير مدو نالي تنتد دنفن يرى تنتد نيمة تجدو كدو من يبصير ونظيري ale do nusa dia baye ni ardina lakaliliye here min be ardina kono ni wasa min be ardina kono ale do bagabagali kelaye jahanname toro min bala jahanname dewni adumbawi geleya min ba kono jikala minu ba kono ala kira Muhammad al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam ale do nana wala kalani ale do yan dajuru sama baye ka do ardina kono alkiyama jodo ale do yan tla baye amba nyina ala fe ala kan do ala hormana an solela ako ko fe ambe fleli bawfo ambe chashir bawfo ala yudu fo am khashibtum an tadkhula al jannata yala aw ba miri ko aw bina do ardina kono ta kasora aw ma jihadi ke wa aw ma alaka dina de mewa aw ma toro yewa aw ma la jarbi ko yewa woti kede ala kula ni ku bi ala fe ibi la jarbi ko bela jele soro ibi toro be soro alaka dina nofe kira min gabo ne e ka kira oyo kira kelendo gen toifa laga to ani fato toifa qawi woludo bla o ka kira bo fo jolu bi jige kira la toro ani nyani fashugu be anka Muhammad al-Mustafa ya yeni dine ko inof asegele kata maga wotlala ka gen anana da Madina rawda kona bi ala kando ala horman aw minu fana islame nyumaw ye nawye chashir bawto ya ala ka dine kono naw mako be lahara hinena anyinina aw fana fe aw ka donko ardinenti soroti fu bara nyuma dine demani nyumawna dilalila shinji tugula wasa chama ka di islamuma mi ibi min ngan yani yere ki balma islamen ngan yani wi no kera toro ko mani soro nin dine kono la jarbi ni ala ya takaddeika iba fa alhamdulillah bi ala tanunai ite ikalimaniyati cin o kama aya chashiri adnenti sorote abada fo chashiri baw aka nyonda ni bara nyumaw ye aka nyonda ne limaniya jidili nyuman siraka ani chashiri bara nyumauna sabu ni ma nyuman ke ala ba jidi ka di me ni juguman ke ala timma danfon tonyo kama i juguman kele min ke ala bo kele ndo di ma ti do faraka o kama bi amba aw fo fleli baw amba aw fo ka wali nyuman do bi an sigle ya Burkina Faso kumna yargo mawludu keneka mawludu doorete kira bangani do aw ka bangani bewu
aw yɛrɛ wolodenw bɛ aw denw ka bangenew bɛ a b'o denkunuw kɛ a b'o dɔn kɛ a b'aw yara ka taa yan fɛ i bi yan de o de bi i bi nusadiya ko i den bangena maa min nɔɔrɔ kɛra sababu ye k'i dilan i kana diɲɛ na o na don n'i ma nusadiya n'o naani ye ka taa nusadiya n'i den naani ye o b'a yira ko e yɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ye silamɛ i b'a sɔrɔ i ye silamɛ hakili tan dɔ ye ni maa min tun tɛ e yɛrɛ tun tɛna dan o ye sanko i ka den sɔrɔ i muso tun tɛna dan o ye sanko i k'ale furu ka den sɔrɔ o Muhamadul Mustafa naani o tigi naani dugukolo kan e k'o don dɔ e ma nusadiya n'o naani ye i ma Ala barika da n'o naani ye o b'a yira ko i hakili ka dɔgɔ walima fa b'i la walima yɛrɛ i ka kalan a ɲagamina i bolo o bɛ kɛ waati dɔw la maa bɛ kalan ka sɔrɔ naloman don maa bɛ kalan ka sɔrɔ hakili ma dafa maa yɛrɛ bɛ kalan ka sɔrɔ a b'a dɔn ka sɔrɔ min tugu munafiki suratul baqara y'o do fɔ a ko yuhadi'una allaha walladhina amanu a ko maa dɔw bɛ u b'a miiri ko u bɛ Ala janfa de ka sɔrɔ u ma maa si janfa fo n'a kɛra u yɛrɛ kun ye dɔw yɛrɛ n'o wulila u b'a fɔ ko olu limaniyara ni Ala ye ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn k'o tɛ limaniya jɔn ye sabu baara ɲuman dɔ b'i kɛ limaniya jɔn ye Ala y'i yamaruya ni min ye ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar ma aw hadamadenw yamaruya ni foyi ye fo n'a kɛra dilali ye ɲuman fɛn o fɛn ye hɛrɛ ye k'a ɲɛsin i balima silamɛ ma dilali ma aw bali ka bɔ foyi la fo n'a kɛra kɔnko ani tiɲɛni ye Ala y'o do fɔ an ye limaniya jɔnw ka baara dɔ ye dilali ye limaniya jɔnw ka baara dɔ ye ka mɔgɔw bali ka bɔ tiɲɛni kow ma ani kɔnkow ma wa o y'a sɔrɔ o y'o yɛrɛ bali ka bɔ nin sira cɛjugu in ma o kama silamɛ ɲuman a kan ka nusadiya ni kira naani ye kira bangeni ye sabu ni kira yɛrɛ tun tɛ e yɛrɛ tun tɛ dan e danna maa min sababu la e k'a dɔn ko ka naani e ma nusadiya ni o ye e kɛra fitiriwale dɔ ye fitiriwale tɔgɔ dɔ ye kafiri sara o de ye jahanama ye alikiyama jɔ don Ala ti kafiriw don yɔrɔ si fo n'a kɛra kamanagɔnso ye min ye jahanama ye mawuludu n y'a fɔ aw ye siɲɛ caman Ala barikada don maa min bɛ yen maa ye ɲumanya k'i ye i segira ka taa barikada ko i ye ɲumanya min kɛ n ye a diyara n ye mun kama e b'o kɛ Ala do ko Muhamadul Mustafa ma o aw jɔn o jɔn tɛ se ka hadamaden toɲɔgɔn barikada o b'a yira ko e tɛ se k'ale yɛrɛ Ala barikada maa o maa tɛ se ka anw barika maa o maa tɛ se ka anw yɛrɛ ɲɔgɔnnaw an tɛ se ka ɲɔgɔn barikada n'an ma se ka ɲɔgɔn barikada o b'a yira k'an tɛ se ka Ala yɛrɛ barikada o kama n bɛ fɛ ka mun fɔ yan yanni i ka Ala barikada o b'a sɔrɔ i y'a dɔn Ala ye nɛɛma min k'i ye o la maa minnu bɛ mawuludu kɛ o ka mawuludu yɛrɛ kɛ kun de ye juma ye Ala e ko kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ma Muhamadu ci foyi kama diɲɛ kɔnɔ fo n'a kɛra hadamadenw danfɛn min bɛ dugukolo kan u ka hinɛ sɔrɔ n'a naani ye n'o ye tiɲɛ ye e danfɛnw kira naani kɔnɔw nusadiyara n'a ye jɛgɛw nusadiyara n'a ye baw kɔnɔ danfɛnw minnu anw bɛ min dɔn an tɛ minnu dɔn dantanfɛn olu nusadiyara ni Muhamadul Mustafa naani ye min ye Abdullahi de ye madani do harimu tigi haramayini do ale do ye harimu fila bɛɛ tigi ye Madina haramu ani Maka alqaba Ala kira de taadi do wolu dantanfɛnw nusadiyara ni Ala kira naani ye misiw b'o la sagaw b'o la e bɛ min tɔgɔ dɔn n'i tɛ min tɔgɔ dɔn ni Ala ka dantanfɛnw do ni dagerew do o dɔw kumana kuma jɛ yɛrɛ la hadamaden bɛ kuma min faamuya Ala kira naani o kɛra nɔɔrɔ ye danfɛnw bɛɛ lajɛlen ma wo
wolu nusa diarana emi hadmade ne ala yi hadmade boye katema ka danfen towka eni ka hakili bayimbele jele e ma minna ni kera hine e ka hine sorle e ma wuli ka nyagari e ma wuli ka donge e ma wuli ka nusa dia e ma sadaka tubo e ma nyuma ya doke adonna ko kira nani do kera sabuye e ka hine soro no kera ne e ma se ko ke o bayira ni o ya soro fa kontila aiba soro yi fitru wal mayila ala toy sabu ala ko la in shakartum la azidannakum mawamai na ala barka da mojidi jonde barka dalay kateme muhammadil mustafa mi noro kera ka edda wonna do bange do e ka wuli ka nyuma yake ka nusa dia ka nyagari no naniye nyuma ya chaman keli adonna walma ka nusa dia chaman yira shinjula walma ben minti shinju ni nyonche au ka ben sabati odona ni muhammadil mustafa naniye ko barka da ko yira alala seta auye ka di alama nga shemimba auye ala kwa ma yaw ya mariani nyuma yayi wodo aka fara nyonka balma minu kelelendo aka shigi ka foke muhammadu kanu kama walma teruma minu kelelendo aka shigi ka foke muhammadu kanu kama walma nyuma ya shinji tugu mimbe au nyonka atu wotige me muhammadu kanu kama nusa dia koso aka shinji aka shigi ka shinji ntugu wolu be ya doye nyuma ya be walma nusa dia o nusa dia be walma nyuma ibise ka here dodo ke doye wodo shinji tugubo la miskina demebo la wona nyona una walma etu yatima de kan na follow do fente e ka senko kan na follow doma wolu na nyona nyuma ya walma dilani iwo keka wodla nabi nyuma wonna ni koso walma wonusa dia koso ika ni nyuma ya nunke ko ke barkada e ka di alama o be dagalindo hakilman be kanga ninke adonna sabu muhammadul mustafa dantala ala kwa mako ale re muhammadu da ale madan fen shida min bi sheka muhammadu ale ya danka alqadra min dama ni maqama min dama ni khayba min dama ani darja min dama anna le muhammadu yere dan chogo min ale madan fen shida na ka fam yali bi sheka fam yali ke ka sadan muhammadu ya kelendu ala ye kelen muhammadu ya kelen me hakilima kumadu ka hakili ka yirela ko yini muhammadu tikelen adlana ka bo hadma dewna me hadma detede ale ya dana madu wo kama mbefe ka munfo mbefe ka fawye bangini ambe muhammadu ka bangini nusa diadola ana aka barkada ana ka barkada ka yira alala mauludi yereti dore barkada do ala emi che ni chenchi an ka hines do soro aka kili do kere an ka hines soro li wode kama sheta on ye ala ti jamais dum iti mangoro dum iti boison mi iti fini do no ya soro itumbi fini do antumbi fini tike ka di maki barkada no ya soro itumbi moloboro fe antumbi ta do moloboro magazin una ka moloboro chaman sanga dima ninche nane sabwa nani kere nusa diade ani hine ka sauma wo kama ko me eti molofe iti finu fe sheta onye on nusa dia ka nyagari ke ka jigutugu ke ka ben sabate on nyonche adonna ka yira alala ko wa anani kere nusa dia onye inshallah mauludu ni sigili ni sisanke abeta sandamanina parce que munna ni ko sandamani haklita asan yere la jis mais abe sandamani bo ne moke do tunya lanyini kuma mbeka fo haklima unde moke do ya yira kwa me ale ko ne be fatu me amode do bina na mauludu do sigi burshu kona ya ale kaburu la ya nga die beba soro ya akere ko nyana ne kon dalim bala e kon majjo fiyo ki bi se ka ne ka jama danyi ni nye kishay dantun tala parce que misri min bi fo yan fe a jama tun sherey jama million chamando bon o kama aye min fo a sabatira ninti dowore yo ni bi fe ala ka ni nyona o ki ye dowore te gera ala la dro
ni fantan gɛrɛla nafolotigi la n'a ma hasidiya a ka nansɔngɔ kɔni tɛ dɛsɛ ka nafolotigi to a kɛrɛfɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ yan n'i ye ala kanu ka ala kira kanu ala kira kanu mana caya dusukun na i bɛ sin ka ala sɔrɔ ten f'i b'a fɔ a ye nin di yan n mago bɛ nin dɔ la ala tɛ sini kɔnɔ dɛ kira kanu dɔ bɛ o si ma wa ala ɲɛsiranya dɔ bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ se hadamaden ma minnu dogolen don ala b'i kanu n'a ye ka a dɔ yira i la i bɛ se ka fɛn dɔ dilan n'i yɛrɛ ye o kama ne bɛ se ka min fɔ suruma an ye mawuludu daminɛ a bɛ san damani bɔ nka san caman jan tɛ e bɛ fɛ ka min fɔ parce que ne don nana daminɛ yan n ye o de fɔ mumuni ɲuman n'i fɛn o fɛn daminɛ ko i ye mumuni ye ko i ye silamɛ ye fo ala k'i essaye fɔlɔ e ma nabila ayuba ye wa ala ka kira do e tɛ ala ka kira ye o mais ni ala ka kira ala y'a bana k'a da fo kana tumu don a la nka don min na a muso bɔra dumuni ɲini yɔrɔ la ka n'a sɔrɔ a ɲɛji bi ka bɔ a ko cɛw a ko e bɛ ka kasi nin bana fitinin dɔ la wa a ko o tɛ koyi a ko ne muso ne ka kasi kun ye min ye ne farikolo bɛɛ tolila tumu donna fan bɛɛ lajɛlen na nka bi don in na ala tun ye nɛn min to n na ni n bɛ ala ko suma n'a ye bi tumu in donna nɛn na n tɛna na sɔrɔ ka ala barikadali min kɛ ala ko sumani min kɛ o de y'a to ɲɛji bi ka bɔ sinon bana min ka gɛlɛn ne nin ye ne nabila ayuba tɛ siran ye wa a bɛ o cogo la e min tulo bɛ ne la dɛ lajarabi ko bɛ se ka se i ma den saya b'o la muso saya b'o la walima nafolo tiɲɛ b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman ala b'o kɛ mumuni dɔ la ka lajarabi k'i la k'a lajɛ yala i bɛna dɔ fara i ka ala batu kan hali bi wa walima lajarabi min sera i ma i bɛna i yɛrɛ ta ka taa di bolitigiw ma ka ala sɔsɔ ten o de kama n bɛ fɛ ka mun fɔ ye maa si tɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ fo ala ka bere da i kan fɔlɔ f'a ka lajarabili ko da i kan k'i degun n'a ye degun tuma min na sa n'a nana dɔn tiɲɛ na e bɛ kun n'ale ka lajarabili a bɛ sɔn ka hɛrɛ dayɛlɛ e ma muhamadu mustafa ye a ma fatu maka kɛ wa mais yanni fatu maka ka kɛ muhamadu mustafa sɛgɛnna dɛ a b'o cogo la alhamdulillah vraiment nusajiyaba don ka a foli ani folikanba ani barikadaba k'a di maliyɛn karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma nin ye hakili ɲuman dɔ ye sabu ka bɛn sabati hadamadenw ni ɲɔgɔn kɛ o de ɲinina ala kira yɛrɛ fɛ ala kira yɛrɛ ka kikun yɛrɛ ye o de ye o kama nin ye nusajiyaba dɔ ye anw yɛrɛ fɛ an ye o dɔ kɛ o sabu wajulu minnu kɛra a bɛɛ ye hɛrɛ dɔ ye ka don hadamadenw ni ɲɔgɔn kɛ ka bɛn don hadamadenw ni ɲɔgɔn kɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ o kama ɲinan mawuludu kɔni kɛra hɛrɛ ye tiɲɛ na an bɛnna kira bangeni ma sabu kira yɛrɛ cira de bɛn ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ye hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kama ne ɲina mawuludu tɛmu kɛra o ye barikada dɔ ye ka dugawu kow ye ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya jamana kɔnɔ ala ka hakilisigi don jamana fila ninnu na an b'a ɲini ala fɛ si da o ye tiɲɛ mɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma aridinɛ ko in ka ɲi koyi mais ala ka mara ye ka sijan ni kɛnɛya d'a ma yan an ka mɛn yan ala batu kɔnɔ an b'o de ɲini ala fɛ an nana hɛrɛ la ala k'aw ɲuman segin hɛrɛ la ala ka jamana suma ala ka kisi ni nɛɛma d'a ma ala ka barika d'an ala ka an kɛ barikadalaw ye ala k'an kɛ kira kanuba ye ala ka nɛɛma ni kisi caman d'an ma hinɛ caman bɛ ala bolo ala k'a d'an ma ala k'an bɛɛ wasa gɛrɛsɛgɛ ɲuman bɛ ala bolo ala k'a da ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma tɔɔrɔ bɛ silamɛw tɔɔrɔ ala ka don an n'u cɛ ala k'an sankɔrɔta ala ka n'an labila ya rabbi diɲɛ sutura ni lahara sutura bɛ ala bolo ala k'a kan ni silamɛw bɛɛ lajɛlen diɲɛ lebu ani lahara lebu ala k'an kisi o ma ya rabbi ala ka n'an labila ala k'an dɛmɛ salli ala rasul an bɛ dugawu kɛ اللهم زده شرفا على الشرف الذي أوليته وإز على إزه الذي أعطيته ونورا على النور الذي منه خلقته وآل المقامه في مغامة المرسلين ودراجته في الدراجة النبيين وأسألك رداك ورداه يا رب العالمين مع العافية الدائمة وموت على كتاب وسنة وجماعة وكلمة هي شهادة على تحقيقها من غير تبديل ولا تغيير فاغفر لما ارتقبته بفضلك وجندك وكرامك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين
اللهم احفظنا بالإسلام قائما وقائدا وراقدا ولا تسمد بنا عدوا ولا خاسدا يا رب العالمين. صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.